An balma lamɛnnikɛlaw aw salam aleikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔɛrɛ taw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lase waati ma bi ye alamisa bɛnɛ nazara san kalo 12 ye décembre kalo ye bi o tile 23 ye ka bɛn 2021 san ma farafin kalo min n'o ye laseli camancɛ ye an b'aw ladɔnniya k'a fɔ bi o tile 18 ye jate la san kalo 5 nɔ hijira san 1443 san dugawu de bɛ kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'an ma bakuruba fɔla bi kunnafoni filɛ k'aw ladɔnniya k'a fɔ tarata don cɛ marifatigi dɔ kɔni taara ni ka taa maa dɔ bɔnɛ a nin na ɲɔnɔnkaw fɛ yen nɔ o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Douentza marabolo kɔnɔna na Douentzakaw fɛ yen nɔ dugu min n'a wele ko Petaka tarata don ko maa dɔ kɔni wulila ni ka se ka i kunda yen donsolakaw kan kɛrɛnkɛrɛnna jadiwale tigilamaw u ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se Moribabugukaw fɛ yen nɔ misiri dɔ kɔni bɛ yen nɔ ɲɔgɔn sama kɔni bɛ maa dɔw ni ɲɔgɔn cɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ ko o misiri alimami kɔni minɛna ni k'a datugu ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la fo ka taa se an ka jamana kɔnɔna na tugarankew tɔgɔla don min la ɲɛnamaya la o kɛnɛ kan Mali premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga kun b'a kɛnɛ kan ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la Dr Umar Mariko ale min minɛna ni k'a datugu o ko kɛra cogo jumɛn kunnafoni ɲɛfɔli ko la ninnu de bɛna kɛ kunnafoni la kumaba ye ka fara kunnafoni wɛrɛ kan lase ma denkɛ n'a balimakɛ fɛ Sidiki Kulibali Ala k'a ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔnniya k'a fɔ ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na dugu bɛ n'a bɛ wele ko Kɔlɔdugu kɔrɔ o dugu kofɔlen kɔni a yɛrɛ la ko jadiwale tigilamaw kɔni taara cɛ dɔ nɔfɛ a yɛrɛ ka so kɔnɔna na ni ka se ka taa cɛ in bɔnɛ a nin na cɛ in yɛrɛ tɔgɔ ye Koni Kulibali o dugusajɛ wulila ni ka se ka wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin maa dɔ fɛnɛ ma n'o ye lakɔli karamɔgɔ ye o tɔgɔ ye Dawuda Bɔrɛ kunnafoni y'a yira k'a fɔ Dawuda Bɔrɛ ale tun bɛ ka bɔ u ka yɔrɔ la ni ka kunda ɲɔnɔ dugu kɔnɔna kan ni ka se ka taa kalan dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnla formation dɔ a yɛrɛ la ko cɛ marifatigiw kɔni Dawuda Bɔrɛ in fɛnɛ minɛ ni ka tunun a ye ka fara mototigi dɔ kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni minɛna ni jadiwale tigilama ninnu bolo ni ka tunun u ye fo ni yɔrɔ na ɲɛsi ma dɔn a ko la n'an bɔra ye Douentza marabolo la dugu bɛ n'a wele ko Petaka kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ tarata don ko jadiwale tigilama kɔni y'u kunda nin yɔrɔ kofɔlen nin kan u ni donsolakaw kɔni karila ɲɔgɔn na kunnafoni kɔni y'a yira k'a fɔ ko donsolakaw kɔni ye sebaya sɔrɔ ni maa kofɔlen ninnu kan k'u kɔni nana ni ka se ka muguci baaraw kɔni daminɛ ka ɲɛsin dugu ma donsolakaw kɔni fɛ wulikajɔ kɔni ta kɛrɛnkɛrɛnna Dana Amasako cɛdenw olu kɔni wulikajɔ kɔni ta ka ɲɛsin nin maa ninnu ma ni k'u kunbɛn o kɔni karila ɲɔgɔn na ni maa kofɔlen ninnu k'u gɛn fo ka wulu siw nɔfɛ yaasa ka pereperelatigɛ d'an ma Burama Sagara ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn ni bɔra Douentza a kilomètre 12 i bɛ se Petaka mardi mɔgɔ jugu nana Petaka u ye lance roquette fila yɛrɛ de fili a lance roquette kelen cira kelen ma se ka ci min cira yɛrɛ a ma se ka foyi kɛ donsow la u nana 19h30 19h40 waati u nana jigi o y'a sɔrɔ an ka mɔgɔw Dana Amasako cɛdenw bɛ yen u y'a riposter u tuguru nɔfɛ u ye ta don a la u bolila ni kule u bolila ni kasi ye comme a kɛra sufɛ kɛlɛ ye mɔgɔ min jiginna mɔgɔ min sera Amasako ye nka en tout cas digi kɛra olu la kosɛbɛ foyi ma kɛ an ka mɔgɔ la kala mu wasi an bɛ Ala fo an b'a Ala kira fo n y'a f'i ɲɛna cogo min finitigiw tiɲɛ yɛrɛ la u nana Bayangara mara kɔnɔ an ye désobéissance civile kɛ ministre saba de nana ministre de la réconciliation ministre de la défense ministre des actions sociales u mɔgɔ saba de nana a ye bɛnkan de kɛ u ye kuma u ye layiru d'an ma ni Ala sɔnna ma an ka degun u bɛ caman wuli k'a bɔ yen o de kama anw dɔgɔnɔw an ka mara kɔnɔ an ma kuma Bayangara dɔrɔn tɔgɔ la an kumana Douentza tɔgɔ la an kumana Koro tɔgɔ la an kumana Banka tɔgɔ la an kumana Bayangara yɛrɛ tɔgɔ la an bɛɛ ye kelen an bɛɛ fa kelen ba kelen Petaka kɔni Douentza don mais an bɛɛ ye kelen a tan kelen ne ye colonel wele ne ye commandant wele ne ye CB wele n b'a information d'u ma alhamdulilayi an kɔni taa wulila yɔrɔ la Dana Amasako mɔgɔ bɛ taa o de kama finitigiw olu kɔni ma se ka se yen yan'u ka se yen ninnu kɔni u y'u repisi ka bɔ finitigiw bɛ yen nka o bɛɛ la hali kunu sɔgɔma dukɔnma kɛrɛfɛ Bayangara kɛrɛfɛla la 10 ou 10 kilomètres u ye cɛ kelen faga an ka donso kelen a taara bin bɔ u y'o faga mais o bɛɛ n'a ta en tout cas finitigiw bi na Bayangara u bi yan u caman ba de bɛ yen ministre de la défense a ye layiru d'a ma a ko k'a bɛna garde kan kɛ a ye éléments bila u bɛ yan u caman ba de Bayangara bɛ yan ni tun bɛ tali kɛ Burama Sagara la a y'a fɔ cogo min na jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ min kɔni ta ka ɲɛsin u ma ni ka lakana kɔni sabati yɔrɔ la an bɛ dugawu de kɛ hali bi Ala k'aw kɛ ɲɛtaa ko ye ka ɲɛsin an ka jamana ma basigi bɛ se ka sabati cogo min na an ka maraw kɔnɔna na n'an bɔra ye
Bamakɔ kɔnɔna na Moribabugukaw fɛ yen nɔ misiri dɔ kɔni bɛ yen nɔ a yɛlɛla ka ko gɛlɛya bu o misiri maaw ni ɲɔgɔn cɛ kabini kuma ni jan ɲɔgɔn sama ko maa dɔ kɔni bɛ yen ko Laji ko kɔni bɛ fɛ k'a yira k'a fɔ a bɛna misiri tigiya kɔni ta o kɔni kɛra ɲɔgɔn sama ba de ye ka kɛ gɛlɛya ye u ni ɲɔgɔn cɛ kabini kuma jan u bɛ taa fanga na taa ni ka segiw kɔni cayara a ko na laban min na tarata don o wulikajɔ kɔni tara ka ɲɛsin misiri alimamu ma ni ka taa ale datugu ka fara alimamu falaki ka fara maa wɛrɛw kan fo ka taa alimamu denkɛ ka fara misiri welila denkɛ kan ninnu bɛɛ lajɛlen minɛna ni k'u datugu kaso la kunungo Moribabugukaw kɔni bɔra ni ka sira tigɛ ko wulikajɔ kɔni ka kɛ olu ka alimamu ka se ka bila ko bin kɛra ka a kan yaasa ka perelatigɛ d'a ma an k'u maaw da ka sira lamɛn. A ma fɛn kɛ cɛ dɔ de bɛ yen nɔ ko Laji o de bagara a ma ko Sebaye o de y'a minɛ k'a datugu k'a n'a ka élément mɔgɔ 8 a ma fosi de kɛ koyi wa cɛ yɛrɛ se ka fosi an ta ka baara dɔ don a kɔni bɛ commissariat kɛ fana parce que a bɛ taa arabu de fɛ a bɛ mɔgɔw filmer misiri la ka taa arabu la ka taa nafolo minɛ ka a y'a ka so jɔ n'o yɛrɛ so yɛrɛ ka jan misiri anw ka alimami san 30 de filɛ nin ye k'a bɛ misiri ɲɛ karata ye alimami bɛ yan a ko a bɛ alimami bɔ yen k'a bɛ alimami wɛrɛ jama ma sɔn o ma sisan nɔ alimami bɛ ka seli kɛ dɔrɔn a taara ka taa so u nana k'a ye ko fantan bɛ k'a ye ka faga ma min y'a minɛ ka taa n'a ye kaso la a y'a fɔ ko se t'a ye ko se b'ale ye k'ale t'a dabila ko ka bɔ a la ko wari b'ale kun ale k'a dabila Laji y'o fɔ. An bɛ dugawu kɛ yarabi a ma Asimi an bɛ dugawu k'a ye a ko n'a ɲɛ a n'a bɔ nɔ jamana bɛ ka taa taabolo dɔ kan jamana bɛ ka taa sentanw de kan an sentanw an de bɛ k'an minɛ ka di setigiw ma an ka misiri ko an y'an ka misiri jɔ ka a se fo a laban Laji e donna an ka misiri ko la k'i b'an dɛmɛ ne i seko kɛra min i b'o k'an ka misiri ko la an ye an kɛ an ka trésorier i b'an ka trésorier la misiri jɔlen ka ban ani chèque n'o ye douanier kɛ o ka problème na ko chèque Sidibe o de y'a misiri dugukolo ɲini k'a jɔ misiri jɔlen a y'a fɔ an ye ko n'a ye misiri jɔ n'a ma di silamɛ ma a ka silamɛ bɛɛ kun ma bɔ alikiyama nci jɛra ani Bugu Kulubali olu de y'a misiri in ya fɔ ne yɛrɛ de ye Bugu Kulubali an de y'a misiri in di a ka kɛ misiri ka di silamɛw ma mɔgɔ fila de nana jɔ k'olu ta ye misiri ye ka taa an wele faamaso la ka setigiya ni kotigiya yira n na ka an ka alimamuw minɛ u y'an wele k'an ɲɛna siɲɛ 2 ne yɛrɛ b'o la k'an wele k'an ɲɛna n ka communication bɛ n bolo so kɔnɔ k'an wele k'an ɲɛna ka taa an tile an minɛna k'an bila pick-up kɔnɔ ka bɔ k'an ɲɛ da fɛ ka na n'an ye Bakasomugu a don wala bɛɛ y'i ɲɛ jɔ an natɔ commune 1 na u ɲɛna ko rebelle de minɛ ne don mobili bɛ ka funu n'an ye u nana n'an ye ka na an jugé k'an ka na so fo bɛɛ dun porokalimuso o bannen min nana sigi n nana communication di an ma 7 ma an ka alimami an n'an ka misiri welela alimami denkɛ fɔlɔ misiri welela denkɛ fɔlɔ ani an ka jeune ka ɲɛmɔgɔ ani kalama ka Laji ka an minɛ ka an tile an taara jugement fɔlɔ kɛ kuma fɔlɔ bannen ko k'an ka taa an sigi an taara an sigi kɔfɛ u y'an bɛɛ wele an welelen ka denmisɛnnin wele ka milati dugutigi la alimami fana k'olu ka taama ka don mobili kɔnɔ k'u t'a fɛ k'olu lebu denmisɛnnin ka milati dugutigi la ka u ladon mobili kɔnɔ direct fɔ kaso b'a la an bɛ min nɔfɛ ala yɛrɛ kama u k'an ka misiri to u k'an ka misiri d'a ma wajibi ko k'an ka misiri minɛ ka d'ulu ma k'u bɛ taa gogoro k'an ka misiri la an ye sira dɔ ye fo Gola k'u ka gogoro pake vraiment jamana bɛ yɔrɔ min na an ka taa tiɲɛ kan an kana kutani wuli ka don jamana kɔnɔ an b'a fɔ yɔrɔ ɲini jamana kɔnɔ kɔngɔ b'an na minɔgɔ b'an na u bɛ tila ka mankan wuli an ka misiri jamana an tɛ mankan fɛ an jigi ye Ala ye an jigi ye faamaw ye ani an radio baarakɛlaw aw ni ce ani baraji Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Ni tun bɛ tali kɛ Moribabuguka dɔw la u y'a fɔ cogo min na Ala k'u bɛɛ kelen kan Ala ka nin ɲɔgɔn sama ye furugufurugu bɛ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ Ala k'o ban pewu n'an bɔra ye tunkarankew tɔgɔla don min la ɲɛnamaya la décembre kalo tile 18 a kɛnɛ kan o tun bɛ ka kɛnɛ bonya ta k'a di an ka premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ma ale tun b'a kɛnɛ kan a ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Migration ko kuma n'a bɛ fɔ diɲɛ kɔnɔ Mali kan ka to yan o yɔrɔ la Mali fana kan ka kuma ni jateminɛ kɛ Mali yɛrɛ ni Mali population ta Maliyɛn minnu bɛ diaspora la ni y'u ka poids lajɛ Mali yɛrɛ ka économie la u b'a fɔ ko bailleur de fonds ni y'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan Maliyɛn minnu bɛ diaspora la u ka contribution o ka bon n'a bɛɛ ye o ye kelen a filanan ni ye Mali population yɛrɛ ta u b'a fɔ ko c'est 20 millions mais dɔw b'a fɔ ko il y a plus de 4 millions de Maliens dɔw yɛrɛ b'a fɔ 6 millions à l'extérieur donc population fana la u ka poids filɛ nin ye hali yɛlɛma min dɔnna Mali kɔnɔ ni min y'a ka processus lajɛ Malien de l'extérieur diaspora ye baara min kɛ baara min a bɛɛ tɛ se ka fɔ donc n'an b'a fɛ ka Mali kura jɔ fo diaspora fana k'a ka place sɔrɔ k'i jɔ a kuma ka lamɛn o de kama ko migration ko kuma in a tɛ se ka fɔ diɲɛ la fewu ni Mali min da don a la n delila ka fɔ muso fana ye n'i ye migration yɛrɛ lajɛ
statistique international y'a yira ko ni ye mɔgɔ 100 o 100 ta 40 o ye muso ni denmisɛnninw o ye minnu bɛ immigration la minnu bɛ to yen fana u cɛw n'u denw u de bɛ immigration la. ni tun bɛ tali kɛ Dr Choguel Kokala Mayiga la a y'a fɔ cogo min na Ala ka hɛrɛ kɛ an ka tukaranke bɛɛ lajɛlen yaasa an ka jamana a bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na. n'an bɔra yen Dr Umar Margo ale kɔni minɛna ni k'a datugu k'a yira k'a fɔ k'a ye kuma dɔ kɔni fɔ bɔlɔlɔ sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnla kuma in bɛ ɲɛsin Premier ministre Dr Choguel Kokala Mayiga ma wulikajɔ kɔni kɛra ni ka Umar Margo datugu maaw kɔni bɛ wulikajɔ la fan bɛɛ kɛrɛnkɛrɛnla parti Sadi tɔndenw ka wulikajɔ kɛ ka welewele kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ Umar Margo tɛgɛra se ka bɔ a kana ni k'a kana bila kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen nɔ faraɲɔgɔnba dɔ kɔni kɛra yen nɔ wulikajɔ in kun tɛ dɔwɛrɛ Umar Margo a bɛ se ka bila cogoya minnu na a kɛnɛ kan Adema tɔnden dɔ tun bɛ yen nɔ musolaka don ale y'a yira k'a fɔ ko Umar Margo k'a ko bɛ yɔrɔ min na sisan ko Sadi ko tɛ Kayira ko tɛ ko bɛɛ lajɛlen kɔni kan ka wulikajɔ kɛ ka se ka wulikajɔ kɛ Umar Margo a bɛ se ka bila cogo min na an ka musolaka in lamɛn. ne b'a ɲini Kɔlɛba mara cɛ ni muso fɛ ni Maro bi kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ a ti kɛlɛ kɛ ko Kayira a t'a fɔ ko Sadi a ba kɛlɛ kɛ ko mɔgɔw kana ji ɲɔgɔn kan fan sebaw kini ji sentan kan ni bikɛlaw kan ko bɛɛ k'i sigi k'o co ko Maro yala ko bolo ko Kayira la ko bolo ko Sadi yala ko bolo Sadi ya ko tɛ dɛ Kayira la ko tɛ dɛ Maro Mali mɔɔ ni jɔji la jɔ ka yɔrɔ min na a bɛ bɔ ko a yɛrɛ kunkolo jo yɔrɔ la ye bɛlɛya Maro ka o kɛlɛ don o lande nana na parti ɲɛmɔgɔ ɲɔn ti ci dɛ ne Adema muso ɲɛmɔgɔ ye mais ne b'a dɔn k'a fɔ nin ti Kayira ko ye Sadi ko tɛ n bɛna ɲɔ k'i ɲɛ ta cogo fɔ ne Adema ye wa Adema muso ɲɛmɔgɔ nin mais n y'a dɔn k'a fɔ Maro ko min ye nin Sadi ko tɛ dɛ Kayira ko tɛ dɛ jamana mɔgɔ gbɛrɛw y'a minɛ u bolo fila cogo min na k'a dɔn Maro yɔrɔ min na a bɛɛ lajɛlen k'i jɛ nin yɔrɔ fin Kɔlɛba mara kan k'a dɔn ko a kan k'i ye an na n'an lila k'an jɔ a bɛ dɔn k'a fɔ ko mɔgɔ Maro ko Mali kuturu ma wuli k'i jɔ Maro ko ni Kɔlɛkaw ma wuli fɛn n'an kun ka jigin ko don ne bɛ nin fɔ i komi a yɛrɛ y'a fɔ ko don wɛrɛ ta min ye nin tɔnko tara foyi tara bi da Kɔlɛka cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen tulo kan o kuma jalen ne k'i se degré min na Ala kelen y'a dɔn fɛn wɛrɛ tun tɛ bolo ne kɔni tɛ dubabu ye Maro digɛ min na Ala ka bɔ Maro digɛ min na Ala ka bɔ Ala k'i kɔlɔnjɛ kunna tigɛ Ala k'i Mali kunna tigɛ Ala k'i n'a to janfa dɛ. ni tun bɛ tali kɛ Adema tɔnden dɔ la kɔlɔnjɛbakaw fɛ yen nɔ ogumu kelen kɔnɔna na jɛkulu dɔ kɔni sigila sen kan ko defu wulikajɔ kun tɛ dɔwɛrɛ ye o ye jɛkulu in sigi sen kan ko démocratie fanga k'u ɲɛ b'a la ko dangari bɛ ka ta ka ɲɛsin o ma wulikajɔ in tɛ dɔwɛrɛ ye Umar Margo bɛ se ka bila cogo min na wa maa bɛ yen nɔ k'u bɛ Umaru ka taasira kan k'u kɔni bɛ wulikajɔ kɔni ta ka se k'olu dɛmɛ u ka baara la ko bin kɛra Umar Margo kan yaasa ka o prévaratigɛ d'a ma Jigiba Keyita ni bɛɛ b'a fɔ a ma PPR ale ye min fɔ o ko la an k'o lamɛn. Bon an ye Margo ta ye compromis c'est un homme qui dérange qui dira notamment le premier ministre qui a instrumentalisé la justice an b'o kɛnɛ de kan an bɛ kɛnɛ kan Margo ka bɔ kaso la mais Margo wɛrɛ kana minɛ tuguni Margo dɔgɔnin wɛrɛ kana minɛ a den wɛrɛ kana minɛ minnu b'a ka sira kan a kun y'o de ye donc o de y'a to an ti dan Margo ka libération ma baara fɔlɔ y'o ye o baara fɔlɔ an b'o daminɛ kabini sini parce que an bɛ commencer ka taa bɔ religieux ni association démocratique ye des partis politiques an bɛ don mɔgɔw kan ka fɔ k'u daɲuman dɔ na jamana ka ɲi basigi la Margo bilali a bɛ jamana basigi f'u ko faamu Margo bilali ka bɔ kaso la a bɛ jamana basigi nin baara in a sigila sen kan an y'a fɔ ko a dayɛlɛlen don ko dɛ a dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen n'i bɛ fɛ ka fɔ Mali démocratie k'a fɔ an ma 26 mars kɛ fu la ko kun bɛ 26 mars la i jɔyɔrɔ bɛ ko dɛ kɔnɔ an y'a fɔ cogo min na baara fɔlɔ ye Margo ka bilali ye mais o kɔfɛ a bɛ continuer parce que n'an m'an cɛsiri an ka 26 mars kɛlɛ a bɛ don ɲɔgɔn na o de y'a to an ye ko dɛ sigi mɔgɔw k'a dɔn désormais kuma fɔ yɔrɔ b'u la n'i ye kunkolo sɔrɔ k'a fɔ ko démocratie la i ɲanginan i ka dɔn kɔnɔ i ka dɔn anw de an bɛ kɛ défenseur ye donc Margo bilali kaso la dangara de don an ka démocratie la a tɛ se ka continuer n'i mi a dusukasi ka bon kojugu n'i mi ko Choguel de Margo bɔ kaso la i bɛ comme i k'i da ka sa a man kan quoi c'est trop grave Choguel est l'un des plus grands bénéficiaires de la démocratie malienne n'i ye Musa Tarawele bɔ yen mɔgɔ ma deli ka démocratie bénéficier ka tɛmɛ Choguel kan bi ko ale b'a ka gouvernement don k'ale Margo bɔ kaso la a k'a dɔn a ye cɛ don kaso la ale man kan ka min don kaso la n'a ye min sɔrɔ a la a y'a san donc Choguel a ka sabali transition mɔgɔw ka sabali u ka Margo bila o de da ka nin bɛɛ lajɛlen na u ka Margo bila le plus tôt possible sinon ni conséquences fâcheuses minnu bɔra ils sont les seuls responsables. ni tun bɛ tali kɛ Jigiba Keyita la a y'a fɔ cogo min na Ala ka bɛnɲɔgɔnya kɔni sabati an ka jamana kɔnɔna na fɛn daga di Mali la Ala k'an bila o sira kan n'an bɔra yen an ka kɛnɛyasoba min n'a bɛ fɔ a ma ko Pɔnzekaw fɛ yen nɔ olu kɔni ye minɛn kura caman kɔni sɔrɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko mago bɛ jɔ minɛn o minɛn na bi na k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɔrɔla ka don Pɔnze hôpital so kɔnɔna na yaasa k'o prévaratigɛ d'a ma professeur Diallo ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn.
ne to ko professeur Ilo Dial ne de fonji directeur bari e nan chama ba fi bi ambe famo fu ambe gouvernement fu ambe population fu mo ni andeme pour que am non soro vraiment ambi fu ki wala ñu mando urgence et service follow ni ba mo to nana o follow ni service muyi service a bede renovera bâtiment kura de don li kura do ba kono appareil kura tension na kura moniteur kura respirateur kura donc fembe de yelmana urgence wono et à capacité fana bonyana parce que li chamon de ba kono au urgence kile wono on a même créé un bloc d'urgence c'est-à-dire banwato manana chuga dola na dugunemba ni opération nga kala am ci ga ta directement urgence wono kasura mata bloc là donc agno be ferretige et vraiment alhamdoulillah urgence koni aujourd'hui nous sommes au top na bora urgence ça il sera imagerie là imagerie c'est-à-dire radio be kay woromi radio fana minan fɛn bien o minan kura de scanner kura anyo de soro o scanner ni bisika analyse caman kɛ échographie o appareil caman ne ban fɛ bi mammographie pour que ka cancer de sein o appareil kura fana ba mulo radio en numérique lamant c'est-à-dire qu'on n'a plus besoin aujourd'hui ka foni cliché tirera en boligata imprimante ni et tout ça là donc en modèle woro de borassa et vraiment dernier modèle anyo de soro un bloc opérateur a chaman bari nouvera ka ke kuraye comme non kala non fana de dernière génération lu de ba kono donc à la Tchèna aujourd'hui en koni nous sommes vraiment satisfaits donc dans tous les services aujourd'hui alhamdulillah franchement non croit sera là donc ambe fama fu ambe gouvernement fu ambe ministre fu ambe personnel be fu ni tuma talige professeur Ilo Dialla ya fatogo muna ni nyongona alaga nyongona changa jamana kono na magobi jomino mena luga seka soro baraka ka ketugula namburai jakululo sigile no senga nga jamana kono na fama mard olu kon nga wuliga joti do warede gele fama be na bataka nyeshi jamana kono ma shifina ka de do ga wuliga jokon tameka nyeshi oluma uya yira ga fo oluma ta assise kene kan folo ngalu franyo de la ka seka hakina falen folo ke ka seka ta assise la ka tu ka hakina di ya saka privatika dama uga nyema ye Ibrahim Ba ale ba nyifanga lame ne tɔgɔ Ibrahima Ba ne marde ɲɛmɔgɔ fɔlɔ marde denmisɛnnin jɛkulu sigilen no kabini 1993 an kɔrɔw y'a sigi sen kan ka baara k'a kɔnɔ fo bi tour sera an yɛrɛ ma sisan an fɛnɛ ye flambeau ta an bɛ ka an seko k'a kɔnɔ a bɛ tali kɛ Mali sifinw ka problème de kan u bɛ se ka problème min sɔrɔ généralement a b'o de kan o ka fara o fɛnɛ kan an b'an an da don faso kunkan ko fɛnɛ la fɛn o fɛn bɛ faso kunkan kɛnɛ kɔnɔ ani kɛnɛma an bɛ se ka an prononcer o bɛɛ kan an ka wula in na kuma kun bɛ Mali politique ko a lakana ko ani société bɛ sigibolo min kan an ka bi kuma kun b'o de kan an ye problème posé bon an bɛ fɛ ka solution sɔrɔ o problème posé la e bɛɛ b'a kalama san damadɔ sa a bɛ san 10 ɲɔgɔnna bɔ an ka Mali bilalen no situation dɔ la min tɛ maliden si kun kɔrɔtan dugu kɔnɔ Mali kɔnɔ yan o bɛ Mali kɔ kan ne Mali ko kuma fɔlɔ Mali yɛrɛ de bɛ bɛɛ da la bi Mali y'a kɛ tan ni ne bɛ ka kɛ Mali la ni ne bɛ ka kɛ Mali la an sigilen no fɛn dɔ bɛ ka kan na an tɛ k'a faamu adamadenw bɛ ka sa mɔgɔw dɛsɛlen no k'u ka sɛnɛ kɛ ni min sera ka sɛnɛ kɛ o dɛsɛlen no ka taa ka foro kan ni min y'a ka foro kan k'u ka foro kan ni bɛ jeni an bɛɛ ɲɛ b'a la mɔgɔw bɛ sala n'importe comment fɔlɔ an kun b'a ye ko u kun bɛ taa an ka kanw ni attaquer sisan civiliw de bɛ ka sa civil min yɛrɛ sara ni kɛlɛ in na ne ma d'a la n'o militaire sara assise kɛlaw bɛ k'u ka assise kɛ ni an ka hakilina de ye an ni ɲɔgɔn cɛ an ka jɛkulu kɔnɔna la an bɛ fɛ k'a hakili jagabɔ pour que an fɛnɛ bɛ se ka a yira cogo min na k'a fɔ ko jamana in situation bɛ an fɛnɛ préoccupé la ne hakili la nin baara ninnu caman yɛrɛ pour que i bɛ fɛ nɔ ka bɔ a la minnu bɛ baara la ni olu sera ka ɲɔgɔn sɔrɔ a ko kan i bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ i ka ko la an yɛrɛ hakilinata ye n'an tilara n'an ye rapport kɛ an kan ka taa di minnu ma an bɛ taa dun k'a fɔ ko nin ye an hakilinata ye Mali situation ko la an ye wele bila an ko bɛɛ bɛ se ka na mais musow de bɔra ka caya muso bɔra ka caya kun min na an ka président adjoint ale y'a yira k'a fɔ ko ni mankan nin kɛra musow de bɛ tɔɲɔ a la kosɛbɛ a balawu caman bɛ bi musow de kan an y'a ye kɔsa in na min kɛra sɔngo mɔgɔ hakɛ minnu sara la a muso ka ca ka tɛmɛ a cɛ kan bon o de kama musow fɛnɛ bɔra ka caya ka na an ka kumakan lamɛn an bɛ a ɲini sifinw fɛ u ka mɔgɔw lamɛn ka ɲini politique mɔgɔw fɛ u ka ɲɔgɔn lamɛn u ka bɛn kelen kan u ka fara ka ɲɔgɔn dɔgɔya u ka fara ka ɲɔgɔn neni nafa t'a la n'u y'u sigi ka ɲɔgɔn lamɛn ka bɛn fɛn kan an ka solution bɛ se ka sɔrɔ o la
ni tun bɛ tali kɛ mardi ɲɛmaa la Ibrahima Ba a y'a fɔ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka bɛn kelen kan ɲɔgɔn lamɛn ɲɛtaa bɛ sabati an ka jamana kɔnɔ Ala k'an bɛn kelen kan n'an bɔra yen Katikaw fɛ yen nɔ clinique dɔ kɔni bɛ yen nɔ kabini san 2012 waati la gɛlɛya minnu kɔni kɛra clinique yɛrɛ a bɛ fɔ a ma ko polyclinique Alama ka fara a pharmacie kan depuis 2012 wagatiw kɔnɔna gɛlɛya min kɔni kɛra jama fɛrɛntan kɔni bɔra ni ka se ka taa pharmacie ka taa tɔmɔngolo kari ka gɛlɛya kɔni ta ka ɲɛsin pharmacie ma kati a sigida maaw kɔni olu y'a yira ka kabini ko nin gɛlɛya kɔni kɛra k'olu kɔni ma lafiya dɛ ko pharmacie k'a kun bɛ jɔyɔrɔba de la ka ɲɛsin olu ma k'u bɛ wele bila gouvernement ma k'u ka se ka nin maa kofɔlen k'a hakɛw la sigi a ma n'a tigi yɛrɛ tɔgɔ ye Elmadi Katika dɔw b'u ka sira di an k'u maa dɔw ka sira lamɛn. Ne tɔgɔ Modi Bɛnba Bagayogo n sigiyɔrɔ bɛnnen don Kati yan ma. Elmadi ye mɔgɔ min ye an b'a dɔn a lamɔna Kati yan a lamɔna Kati yan o dɔrɔn tɛ ani Katikaw donna ɲɔgɔn na kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ a kun intégrelen don kosɛbɛ ani bɛɛ donnen don ɲɔgɔn na pharmacie ko la pharmacie nin bɛ Kati yan a ka ca san 30 ni kɔ ye a daminɛna pharmacie la ka na clinique fara kan donc o bɛɛ sɔrɔla mun fɛ o bɛɛ sɔrɔla a dara Kati de la fɔlɔ komi a sigiyɔrɔ ye Kati ye Katika den don an bɛ se k'a fɔ donc o de kosɔn a ye pharmacie nin dayɛlɛ ka ni investissement bɛɛ kɛ n bɛ min fɔ ka fara o kan dɔrɔn Katikaw fɛnɛ de tun bɛ baara kɛla a kɔnɔ n'i ye nin ɲɔgɔn investissement kɛ a kɛra cogo cogo i ma mɔgɔ ta baara la Kati yan yɛrɛ o ye mɔgɔ 15 ye ça il faut le reconnaître mais gɛlɛya min y'a sɔrɔ n'o kɛra kana yɔrɔ saccager an bɛ se k'a fɔ o gɛlɛya nin o daminɛna 2012 circonstance min nana kɛ donc agilog attaque kɛlen an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw dusuma kasara donc gɛrɛgɛrɛ fɛnɛ nana se ale ma a ka pharmacie ma an bɛ se k'a fɔ fili de don fili min don a kan ka réparer fɛnɛ a kan ka réparer pour que au moins justice ka randi Elmedi n'a ka famille parce que a n'a ka famille sigira Kati yan ni Katikaw de don na ɲɔgɔn na o balimaw de bɛ Kati yan hali bi a tɛ Kati yan a ɲɛnafin bɛ bɛɛ la an b'a fɛ a ka kɛ yan a ka dédommager joona gouvernement fɛ an b'a fɛ fɛnɛ banque min bɛ ka acharnement k'a nɔfɛ banque k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka baara min fɛnɛ kɛ baara nin fɛnɛ fili b'a la fili ye jumɛn ye bien ma tiɲɛ a bolo a ma dun a ma foyi fo k'a fɔ ko nin gɛlɛya y'a sɔrɔ k'o bɛ exproprier de son bien tellement que pharmacie nin tiɲɛli a ye kɔlɔlɔ mun na se an ma yan bi Ala de b'a dɔn parce que n'an tun wulila su heure ni den bana ni an denw man kɛ n'an wulila heure ka na Elmedi da kɔnkɔn a bɛ dayɛlɛ a bɛ soin fɔlɔ di denmisɛnninw ma et puis fana a ye ni 1 franc t'i bolo a b'a fɔ ne kɔni bɛ sira di mais madame a b'a fɔ dɔw ma yɛrɛ k'a t'u dɔn mais a bɛ sira d'u ma ne y'a moyen k'u n'u conscience tɔ ɲɔgɔn na i y'a mɛn donc o sababu la kɛ pharmacie a tiɲɛli ye degunba de lase an ma sigida la yan sisan an bɛ wuli dugutila ni den bana ni moyen de déplacement t'i bolo e bɛ dɔgɔtɔrɔso sɔrɔ cogo di alors que dun ni moyen de déplacement t'i bolo i bɛ n'i sen na dɔrɔn pharmacie la i ka soin bɛ k'i ye sisan an bɛ taa fɔ Kati dugu kɔnɔ ou bien an bɛ taa fɔ Fuga la ou bien an bɛ taa fɔ Kɔkɔ Firasan na donc hali k'a da o dɔrɔn ma kɛ pharmacie ni cili tiɲɛ na a ye degunba de lase an ma sigida la yan wele ka da mun b'an bolo pharmacie nin ka se ka segin Elmedi ma a ka segin a nɔkɔrɔ la pharmacie la o de kɔni ka d'an ye sigida la yan an ka laɲini ye o de ye sigida musow bɛɛ ka kumakan de dɔn ni tun bɛ tali kɛ Katika dɔw ka sira o y'a fɔ cogo min na Ala k'an ka jamana basigi ni k'a kolo suma n'an bɔra yen maliden minnu bɛ l'Amérique jamana kɔnɔna na olu fana kɔni y'u ka assise kɔni boloda ni k'a kɛ wa assise yɛrɛ kɛla k'a ban olu kɔni a yira k'a fɔ k'olu y'u ka sɛbɛnw yɛrɛ k'a bɛɛ lajɛlen bila ka na di jamana ɲɛmɔgɔw ma yaasa k'o perewatigɛ d'an ma u ka premier conseil Alassane Diallo ka fara ambassadeur kan n'o bɛ tali kɛ Isa Konfuru kan an k'u lamɛn. Ne tɔgɔ Alassane Diallo premier conseil Mali ambassade la Washington DC voilà ne chargé d'affaires ye parce que tile fila na ambassadeur t'anw fɛ yan alors min ye assise nationale de la refondation ye a réunion kɛra Mali ambassade la sibiri ani kari n'o bɛnna décembre kalo tile 18 ani 19 ma maliyɛn minnu bɛ États-Unis dugukolo kɔ kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ ambassade la ani Zoom kan n'o ye internet ye u ye tile fila ɲɔgɔn ye kɛ o lajɛw kɔnɔ u ye recommandation caman kɛ o recommandation olu kɛra rapport ye k'o di ne yɛrɛ ma ko ne k'o ci jamana ɲɛmɔgɔw ma réunion kɔni a kɛra bonya ani karama kɔnɔ bɛɛ y'i fɛta fɔ a kɛra bonya kɔnɔ fana malidenw ka lajɛrɛba min kun bolo dalen bɛ gouvernement fɛ n'an b'a fɔ ma ko assise nationale de la refondation a kɛra New York Mali lasigidenso la n'an b'a fɔ ma mission permanente du Mali Nations Unies kɛrɛfɛ malidenw caman bɔra ka na fɛn o fɛn sigilen bɛ New York juridiction kɔnɔ u bɔra ka na dɔw yɛrɛ ye u ta kɛ ka participer Zoom na n'a o ye bɔlɔlɔw sanfɛ dɔw fana y'u ta kɛ sɛbɛn ye k'a ci an ma tile fila in kɔnɔ décembre kalo tile 17 ani décembre kalo tile 18 u y'u hakilila falen ɲininkali o ɲininkali bɛ sɛbɛn minnu nana kɔnɔ u y'a bɛɛ jaabi ka recommandation u hakilila di malikura taabolo kan ka ɲini gouvernement fana fɛ ni sɛbɛn minnu n'u taara k'u jija k'a lawaleya pour que lafiya basigi yiriwali bɛ se ka na Mali kɔrɔ cogo min na. Ni tun bɛ tali kɛ Alassane Diallo ka fara Isa Konfuru kan o y'a fɔ cogo min na
ala ka mali basigi maliden bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ kelen kan mali ka ɲɛtaa min kɔnɔna na n'an bɔra yen hali bi o asisi kelen hukumu kɔnɔna na Tɔnbɔkutukaw fɛ yen nɔ olu kɔni y'a daminɛ kunungo asisi baaraw daminɛ na yen nɔ maa dɔw kɔni y'a yira k'a fɔ k'a bɛ maa o maa kɔnɔ ko e bɛna i yɛrɛ bila mali sanfɛla la k'o ye hakilina ye min n'i bɛ fili la ko mali de kan ka bila bɛɛ lajɛlen sanfɛ yaasa ka privatigɛ d'an ma an k'u lamɛn. An ka mali bila an yɛrɛ sanfɛ et que mɔgɔ ni i bɛ intérêt personnel dɔrɔn i b'o dɔrɔn de défendu la vraiment c'est que tu es hors sujet parce que mali bɛ yɔrɔ min bi an bɛɛ de kan ka jɛ ka kuma kelen fɔ mɔgɔw bɛ mun ɲini c'est que lafiya ka na an ka jamana kɔnɔ parce que lafiya de kɔfɛ fɛn bɛɛ bɛ na donc lafiya de tɛ. An minnu ye nɔrɔ mɔgɔw ye ou bien an minnu ye yan sigida mɔgɔw ye an b'a fɛ bamakɔkaw k'a dɔn an b'a fɛ an ka jate mara taabolo fɛ puis a mɛnna problème bɛ yen nɔ mali nɔrɔ kɔnɔ rebelle ko problème bɛ yen nɔ gestion ko problème bɛ yen nɔ a fɔra ko décentralisation bɛ kɛ pour que an yɛrɛ bolo ka don an ka ko bɛɛ la mais hali bi na o ma se ka kɛ a ci ka se bamakɔ fana bamakɔkaw k'a dɔn ko vraiment min b'an fɛ k'a ɲɛf'u ye. Fɛn fɛn mun kɛra mun ye nin wolo c'est que élection ɲuman de ma kɛ ladiri kɔnɔ o de ye nin bɛɛ wolo donc élection ɲuman de ka kɛ mɔgɔ a ka kɛ ladiri kɔnɔ bɛɛ ka ta sɔrɔ o la a kana kɛ nɛɛrɛ ou bien de ka jɛkulu ou bien u y'a dɔn kɔnɔna la tamatiku ni ɲɔgɔn cɛ mais comme ale de ye fɛn bɛɛ wolo donner la latitude mɔgɔw k'u prononcer dɔw b'a fɔ transition ka prolonger dɔw b'a fɔ transition kana prolonger n'a kan ka prolonger ou bien n'a ma kan ka prolonger parce que mɔgɔw kan k'u ta fɔ ça aussi c'est un manque de courage du gouvernement. Mali ɲɛmɔgɔw ma deli ka a loi respecter donc ni refondation bɛ kɛ an b'a fɛ vraiment ɲɛmɔgɔw ka fanga di loi minnu votelen don Mali fɛ a loi ka appliquer ka ɲa refondation la fanga ba ka di a loi ma a loi ka respecter fana. Ni tun bɛ tali kɛ Tɔnbɔkutukaw dɔw ka seereya la u ka asisi kɛnɛ kan ala ka bɛnɲɔgɔnya sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen faranjala fanga maa ɲɛmɔgɔ kɔni ye wulikajɔ kɔni ta ka se ka jɛkulu dɔ kɔni sigi sen kan yaasa mara kɛcogo ɲuman o bɛ se ka kɛ cogoya minnu na an ka ladala ko kɔrɔw marabolo kɔrɔw mara tun bɛ kɛ cogoya minnu na kɔrɔlen an ka se ka segin o ma a jɛkulu ni ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ Dr Abdoulaye Sall ale b'a ɲɛfɔ an ka lamɛn. An bɛ sira kan sisan mun b'a fɛ k'a jira k'a fɔ i y'a fɔ maliden ye maliden de ye aw yɛrɛ ye ministre ka kuma mɛn a ko aw y'a hakili jagabɔ d'abord maracogo danbe du kɔnɔ n'a bɛ wele ko éducation familiale parce que du fana ye kalanyɔrɔ de ye an bɛ se k'a fɔ ko du ye école familiale de ye danbew bɛ se ka sigi an ka du kɔnɔ cogo min cɛ ni muso cɛ denw ni ɲɔgɔn cɛ dɔgɔw ni kɔrɔw cɛ buranw ni ɲɔgɔn cɛ a sigi tɔgɔda la mais pour que danbe ka waleya o kɔnɔ ka sira ta ka sira ɲuman ta fo an kelen kelen ka danbe sɔrɔ an ka du kɔnɔ fɔlɔ an ka ɲɔgɔn minɛ. Ni tun bɛ tali kɛ Dr Abdoulaye Sall a y'a fɔ cogo min na an ka ɲɔgɔn minɛ a kɛnɛ kan ministre de la refondation ale tun bɛ yen nɔ n'o bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga la ale ye kuma min fɔ yen nɔ o filɛ. Jamana ɲɛmaa yɛrɛ le colonel Hasimi Goita ale de ye a sira di ale de y'a hakili jakabɔ k'a fɔ ko fɛn fɛn kan ka kɛ a kan ka ɲɛsin maliden de ma fɔlɔ an ka kɔrɔlenw an ka danbe min tun y'an y'an ka diɲɛ sanfɛ k'an kɛ maliyɛn hɔrɔnmaw ye an ka na n'o hakilinaw ye ka u lakalan an ka ekɔliw la an ka madarasa la an ka kalanyɔrɔ bɛɛ la pour k'a fɔ mun de ye maliden ɲuman ye i kan k'i kɛ cogo di i ka kan ka mun de kɛ i man kan ka mun kɛ an ka danbe na an ka bonya sira kan o de ye programme d'éducation aux valeurs ye n'o o programme ni proposition kɛra a ka se ka don an ka kalanyɔrɔw programmew la o ka lakalan kabini denmisɛnninw ye fitini ye fo ka se camancɛ la fo ka kɔrɔbaya hali ni i ye baara sɔrɔ i bɛ taa kalan kɛ yɔrɔ min na pour que ka baara daminɛ o danbe ko o kan ka lakala ye. Ni tun bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga la a y'a fɔ cogo min na wulikajɔ kɔni ka kɛ ka se ka ni baara ninnu sigi sen kan yaasa mara bɛ se ka segin so cogoya minnu na n'an bɔra yen Segukaw fɛ yen nɔ Segu cɛkɔrɔbaw kɔni farala ɲɔgɔn kan ni ka duwawuba kɛ ka ɲɛsin jamana ma jamana bɛ dingɛ min kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnla ko maa min kɔni bɛ gɛlɛya ta ka ɲɛsin jamana ma hakilina jugu ko b'o la ko ala k'i hakilina in kɔni k'a to i yɛrɛ kɔnɔna na a kana se jamana in ma u ka seko fitini ale ye duwawu kɔni kɛ Segu Lasana Kane tɔgɔ la a ye kuma min fɔ yen nɔ an k'a lamɛn. Segu Lasana ko bonya in tɛ ale dɔrɔn ta ye bonya in ye Segu dɔnnikɛla bɛɛ ta ye dɔnni du o dɔnni du bɛ Segu kɔnɔ yan Segu dɔnni du bɛɛ lajɛlen ka bonya de ye nin ye nka a ma ta cogo o cogo la jamana bɛ jɛ ka kokun ta k'a don dɔ bolo o tuma na denmisɛn minnu bɛ Segu kɔnɔ yan u ye hakilila min ta ani jamana ɲɛmɔgɔ ka fara an ka premier ministre kan
Sheikh Lassana ko ale ba aw ko bi a b'aw ko sini fo ka taa se don min ma wa maliden ɲuman bɛɛ lajɛlen n ba aw kɔ k'a daminɛ ko in daminɛ fo ka taa se a foriko la an bɛ ala deli a foricogo ɲuman ala k'o di an ma jamanaden ɲuman bɛɛ lajɛlen bɛ miiri ni nin tradition in ka ɲɛ de ye parce que jamana min a bɛ dingɛ min kɔnɔ parce que an ka se ka bɔ a kɔnɔ wa an dalen don a la Sheikh Lassana ko n k'a fɔ a ye ko Mali ti to nin bin nin ba ta in na a seginna ko k'a fɔ ko Mali ti to tan a seginna tuguni ko k'a fɔ ko an ti to nin cogo in na an filɛ o dugawudon de kɛnɛ kan cɛbaw dalen bɛ nin dugukolo in de jukɔrɔ an sen b'a sanfɛ wa cɛbaw de bɛ sunɔgɔ nin dugu kelen kɔnɔ ka wuli seko bɛ yen de bɛ kunun wa bi seko bɛ yen sini seko bɛ yen ko kumadɔnnaw ye min fɔ kelen don ko n'a sinsera yan i bɛ taa diɲɛ fa bɛɛ fɛ ala bɛ sɔn a bɛ ɲɛ cɛkɔrɔba ye fɛn fɔ an ye n'an sera yan an kan ka min fɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka ala wele n'a ye n'a fɔra k'a dafa ni tila kɛra a sigira ka fɛn fɔ n ye ko nka n'o fɔ kɛnɛ kan n k'o fɔ n da jukɔrɔ jama ka sɔrɔ ka amina k'an ka wuli k'a to ala ala barika la a kira barika la seko dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la ko ale Sheikh Lassana kelen tɛ dɛ seko dɔnnikɛla bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la a alimami bɛɛ tɔgɔ la a mori bɛɛ tɔgɔ la a kuntigi ɲɛmaa bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la dugawu in bɛna don ka fara maliden ɲuman bɛɛ kan maa o maa y'a ɲini k'i bɛ nin fanga in de tiɲɛ ala ka don a ni cɛ maa o maa y'a ɲini k'i bɛ jamana in de a juguw ma i bɛ boli ka taa yɔrɔ min na i n'olu yɛrɛ kana ɲa la k'i yɛrɛ k'a saraka ye ko ala k'o kɛ jamana in den maa o maa bɛ jamana in miiri ko a ka bɔ dingɛ kɔnɔ i bɛ jamana in kɔnɔ i bɛ jamana kɔ kan ale bɛ dugawu kɛ jamana in den ɲuman bɛɛ ye nin ye nin tɛ anw jugu maa minnu b'a ɲini na k'u bɛ nin transition in tiɲɛ an bolo an b'a ɲini ala fɛ ala ka don an n'u cɛ ni tun bɛ tali kɛ segukaw ka seereya la u y'a fɔ cogo min na sababu bɛna fan o fan fɛ ka na an ka jamana kɔni ni ka se k'a taa ɲɛ ala k'o sababu sabati n'an bɔra ye jɛkulu dɔ kɔni sigilen don sen kan an ka jamana kɔnɔna na cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ don ka ɲɛsin sanuko ma sanu jatekow yaasa k'o pereperelatigɛ d'a ma a jɛkulu ni ɲɛmaa dɔ bɛ tali kɛ cɛmɔgɔ Sulemani Sangare la an k'a lamɛn an nana bi sɔgɔmada na commune 3 la ka kunnafoni da an ka participants kulo kan a bɛ fɔ min ma ko rapport ITIE 2017 au 2018 o ye kimɛli min kɛra Mali comité de pilotage ITIE o initiative pour la transformation des industries extractives sanuko la mun ni mun de kɛra 2017 et 2018 wari sɔrɔlen sanu quantité sɔrɔlen sɔrɔ minnu kɛra la a taara sira minnu fɛ société minière minnu ye a bɔ Mali service cikɛda n'o ye impôt n'o ye douane olu ye baara minnu k'a la olu de kumaba bɛ rapport in kɔnɔna na an nan'o de da mɔgɔw kulo kan n'i y'a jateminɛ caman bɛ an ka yɔrɔw la dugu kɔnɔ an t'a dɔn sanu kɔ bɔ la min ni min b'a kɔnɔ rapport ninnu b'a a to sigida mɔgɔw commune mɔgɔw b'a dɔn min bɛ ka kɛ sanu bɔra la ani a bɔyɔrɔ Kayi don Sikaso don Kayi commune dɔ don Sikaso commune dɔ o de nana kɛ gafe kimɛli an nan'o da commune 3 mɔgɔw kulo kan nin waati kelen na ne ni n baarakɛɲɔgɔn tɔw bɛ commune tɔw bɛɛ la a bɛ ka kɛ commune bɛɛ la Bamakɔ commune bɛɛ la an ye région de Kayi kɛ an ye région de Sikaso kɛ n'i ye patente lajɛ an ka jamana ye o di commune ma kimɛli o kimɛ 60 ye commune ta ye 25 ye cercle ta ye 15 ye région ta ye an y'a ye k'a fɔ commune dɔw la a bɛ miliyari bɔ ka don min dira o kɔma patente o ye patente gansan ye o t'a to fana société minnu bɛ yen olu fana bɛ contribution dɔ kɛ baara dɔ kɛ an bɛ fɔ ma volontaire donc a bɛ nafa se la sigida mais anw hakili la u kan ka nafa sɔrɔ ka tɛmɛ nin kan parce que u ka sigida la ni min bɛ tiɲɛna u ka kungow bɛ tiɲɛna u ka jiw bɛ tiɲɛna u denw tɛ baara sɔrɔ la ITIE bɛ sigilen bɛ walasa a baara ko a kumaba ka kɛ olu ta ye kɔlɔlɔ minnu b'a la o ka nɔgɔya o de y'a to rapport la a y'a ye k'a fɔ ko contribution volontaire a y'a ye fana k'a fɔ ko fournisseurs locaux sisan san tɔw la san jan na ni société ninnu n'u bɛ sɛ dun a sɛ bɛ bɔ Sénégal a sɛ bɛ bɔ Côte d'Ivoire a sɛ bɛ bɔ Faransi mun na o bɛ kɛ sɛw b'an fɛ yan donc an ka mɔgɔw de kan ka se ka fourniture d'u ma sɛw d'u ma
ciment bɛ an fɛ yan an ka ciment de pré kan ka sa nɛgɛ b'an fɛ an ka nɛgɛ de pré kan ka sa o de bɛna to baara nin bɛ kɛ n'an an donna dugudaw la tamati jaba nkɔyɔ ani gan ninnu u b'o de fɔlɔ san a bɛ kɛ ko fourniture locale i tɛ sinsinnen bɛ o n'a ɲɔgɔnna de kan. Ni tun bɛ tali kɛ cɛmɔgɔ Sulemani Sangare la a y'a fɔ cogo min na i ce o ka baara kɔni ɲɛsinnen bɛ nin baara minnu ma ala ka nin kɛ ɲɛtaa ye ka ɲɛsin an ka jamana ma. N'an bɔra an bɛ taa jamana kɔ kana na Umu Danbele mun b'e bolo. Karamɔgɔ Sidiki an taga Libi jamana kan Libi jamana kuntigi kalata laban bolo dalen don ni décembre kalo tile 24 na nka maa caman kelen bɛ ka se ka don ni kalafili ko in na ka sababu kɛ kalata ko ɲɛnabɔ jɛkulu ni wasabulon tigɛ fosi fɔ. N'an bɔra an taga Nigeria jamana kan maa 38 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na a kɛra binganiya wale dɔ senfɛ marifatigi minnu ma lakodɔn a kɛra Kaduna marabolo la. N'an bɔra an taga Sudan jamana kan Sudan jamanadenw kalikan don ko fɔ sɔrɔlasiw ka fanga in bila ka b'u ka jamana in o kɛra sababu ye bɔra ko ka nisɔgoya taama kɛ n'an bɔra tungana kɛ maa 27 ɲɔgɔn bɔnɛna u ni na a kɛra Faransi ni uranium ɲɔgɔn cɛ kɔgɔji la n'an bɔra yen nɔ an bɛ taga Afganistan jamanadenw mago bɛ dɛmɛ la nka maa caman kelen bɛ k'a fɔ k'u tɛna se k'u ka nafolo di walasa k'a di talibanw ma opération islamique ale bɔra ka ɲɔgɔn kunbɛba kɛ k'u bɛna dɛmɛ ta teliya ka ɲɛsin Afganistan jamanadenw ma an karamɔgɔ Sidiki an tun ye min sɔrɔ ni kun ye dɛ. Umu Danbele y'a fɔ cogo min na fɛn bɛ kɛ sababu ye ka na ni nɔgɔya ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na ka se k'o sabati